Voilà, le déclin de l'année 2022, c'est dans quelques heures. Donc, au cadre qu'on a Ambe Fouli, Ani Wolmanoé Kanyeshi, au Bella Jelima, au Mali Konofu, Mali Kokan, Kajirola Kafo, au Bola Kako, Djemka, Mali de la Jenny, avec Temi, Sibiru, Sibiri, Chérif la Développement sans fait, Mimbe Wole, Nazrakana, Jeunesse et Développement, Adamoulebe, Mali, Chifna Kaoudi, Bekama, Akera Mali Konowalma, Akera Mali Kokan, Ambekma, Chifna Kauka, Geleau, Ukanyetau, Ani. Fembe talike uka barada kun fana kan o kadra konna na ambe bila sibiri ni oye décembre kalo kile 31 bon er dama dron e wa 2022 be ban o kadra konna na e babu minta o de ka fo clin d'œil rétrospective 2022 et projection pour 2023 ni oye ka fo 2022 ni o bina ban geleya nyetaw ani bara jumene sorla akonna na ani 2023 mi fana mena jo barabu dale unjumene kanga ke shifuna ka ufe o kadra kona na ay ma flawele ma folo ali usidibe dine madu aji jale no dine barala kosobe ani fana aywa chakero ban fana be no ni abe woli agence de Chérif la voyage ali de o fana nyema baye aya woli ananga wuli jabi salam alaikum kram wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala ina nanga wuli jabi ajaraye yana rele koso ma flana ali ambalma ke doye Adama Konate ni ali kenre barakelaye en même temps chagero mi fana be ni oyi aywa negdiru sira ou bien wol ma communication sira ye ayi o fana directeur Buktu communication en même temps directeur du FECAC ni oyi Festival de brassage culturel et artistique de Kuchala ni ale sikoni dongo Tchadoye Sangosan avec Kuchala aye au fana Nyamai Kodi Bastila monsieur Konate. Pas fouité non monsieur Sidibé. Merci nana oli jabajara hein. Merci. Merci donc amena andatu nununka barawla 2022 kera sami wo ufayana yala san galera uma wolma wi nyata jumen sur la kono yalma wi degun fana sur la kono Oudado, au Bela Jelena, Nyafana, Amufrave, en fleur, voilà ça, vous savez, Fumali Chaman sur Okan, Kafoko 2022, Yala, 100 du Mene Kundu, 100 Adjara Olma, Djara Olmaro, 2020, Fokata, c'est 2019, Lukara, Ane Mingela, Kosovo, Krengenela, Banajugumi, ni Akuma, Singroni, ou coronavirus, et 2022, Ali Damene Watu Fana Gelara, Fokata, c'est Ikran Kele, Ani coronavirus, Banwati Fana, ou Bed Nanyona, Mali, Krengenela, Mali Fanata, au Kera sans mingela doni sabla et fokota se fanga élément ani fokota se sida o fana ka nyangilu maka nishi malima amna ndatu bela amena ngali foro amno tengu ambalma kala ni oyi usas ali usidibe amafo eki bismillah nga jem kan kono et wa 2022 to abujati la ni oyi sandoy 31 décembre à l'Ebeban, ani au Tché R Dama Doroye, yala 2022 Keramun Saï Eboulou. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام. Monsieur Sidibé ambi yerefo ka an la jabagani an la mebaga bela jelenfo ka foli la se uma TV Chérif la ka aw yerefo ka wuli ka jona ka chesri la ani jeunesse la éveillé la vraiment émission kan kosbe bon ce qui concerne 2022 bon ina fo yere bora ika introduction konna la chugomna vraiment yi san dama do munu teme ka damne 2019 la kana se fu 2021 ma be kera geleya bo ibaro ni bora geleya kono kana kibina amano wondoni wa amano amina fo barabata wille ni ko kiwa bla bala la boy kala buli kiwa la buli amano wondoni bo 2022 iwa ya Allah sur la fin chama ko molu bulila mais na fara ka buna do akono tu trouves que geleya de na kala barsa buna ke ina fo et fait un courant d'amener tout le monde. Donc, on a eu galère dante donné quoi. Mais on a tabé alhamdulillah, à connaître que la sababu de comment nous doit mais au loca ou l'icapouin. Quand la corona qu'on qu'elle nous a fait mon datu, a eu l'oudaile. Il n'a pas hiji.
bon hiji ko o be akonna na bo halo o hiji yɛrɛ dayɛlɛ ni na comme n'an sera o aspect ma mun na kuma ka dɔni o yɛrɛ dayɛlɛ na ma dayɛlɛ tɛ kosɛbɛ a dayɛlɛ na dayɛlɛ cogo la de sorte que an ka lajɛ ka expérience dɔ kɛ a kɔnɔna na mais mɔgɔ tun bɛ min yɛrɛ la o ma se ka kɛ parce que d'habitude ni ye Mali lajɛ hiji na Mali ye 13323 pèlerins o de bɛ di Mali ma san o san o de bɛ di a ma mais tɛmɛnen na o ye 6000 dɔrɔn de ye 13 000 sur 13 000. On va sur 13 000 similaires à la moitié m'a dit. Donc tu trouves que moi a galère au jumé, moi ka barak mo au sraka. Il n'a pas agence mon be no coupe plurinétaire organisé. Oui, début sera kon. Galère pas de sera kon nana. Bon donc am se ga faut vraiment mais here baba la parce que fait nana ke chugo ni toroba kerefe ba soro here do ba ko rafa. O here jumé aye leçon do ta gɛlɛya in kɔnɔna na o leçon ça nous a aidé o ya an dɛmɛ an ka se ka tɛmɛ dɔɔni ka se ka effort dɔɔni kɛ 2022 ale kɔnɔna na waati gɛlɛnw remonter voilà ka waati gɛlɛnw remonter d'accord ni a ye quoi inchallah merci an bɛ tila ka kuma di ma tuguni inchallah monsieur Konate an bɔra k'a fɔ cogo min na jɛmukan daminɛ la yanni an ka don jɛmukan kɔnɔ kosɛbɛ fɔlɔ 2022 c'est un mauvais souvenir pour vous ou c'est un souvenir mémorable pour vous? Merci Sidibé. Il est faux kosɛbɛ. Il a wuli ka jɔ la parce que l'émission ça aide beaucoup la jeunesse. Ni kilalo la ne bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen fo parce que Kucala voilà an tɛ kulonkɛ ni ye. An bɛ Kucalakaw fo. Voilà an bɛ Kucalakaw fo. Masiti b'o vous négliger. Non Kucala o y'an ka fierté ye. An bɛ Kucala autorité bɛɛ fo. A jeunesse mɔgɔ wulilen don ka jɔ Kucala ɲɛtaga la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bon 2022 an b'a fɔ alhamdulilayi ko kɛla cogo cogo i bɛ Ala barikada a bɛɛ tɛ se ka ɲɛ. A kɔni kɛra san gɛlɛma ye surtout opérateur culturel n'o y'an ka milieu minnu bɛ festival organiser seko ni dɔnko lawaleyabagaw a kɛla gɛlɛyaba y'an bolo ka da fɛn caman kan parce que mɔgɔw ye jateminɛ kɛ embargo ko ni coronavirus ko ninnu en réalité a effort tɛ wuli a wagati yɛrɛ la bon je crois qu'an bɛ k'o séquelles de vécu parce que sɔrɔw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de bon nin fɛn ninnu ye dɔw ka activités de jɔ carrément bon ni dɔw ka activité jɔ i b'a sɔrɔ olu ka sɔrɔ fana tun bɛ mɔgɔ wɛrɛw fana la fonctionner donc économie bɛ tourner ten cogo la donc o de y'a to an bɛ se k'a fɔ 2022 kɛla année gɛlɛma ye mais ko gɛlɛya kɔnɔna na i b'a essayer ka aspect positif ta parce que avec mɔgɔ ça nous apprend à gérer désormais au fana kɔfɛ moi personnellement an bɛ se k'a fɔ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ an ka baaraw kɔnɔna na parce que an ka activité ninnu filɛ nin ye a base ye partenaires de a base ye sponsors de a base ye dɛmɛbagaw de bon ni i dɛmɛbaga tɛ ka se k'i dɛmɛ bon e dun ye fɛn min i y'a institué pour chaque année k'i jigi da olu kan donc tu es obligé ka a kɛ dans les forcing a kungo tan tɛ a problème tan tɛ a gɛlɛya tan tɛ mais minnu fana bɛ k'an dɛmɛ malgré gɛlɛya in kɔnɔna na an b'u fo kosɛbɛ ka an bɛ Ala deli 2023 min nalen au moins o ka kɛ lafiyada ye ka se bɛɛ lajɛlen ma inchallah merci o kɛra kuma daminɛw ye aw bɛ se ka min faamu an ka jɛmukan yɛrɛ ni o y'a objectif ye bi o ye k'a fɔ san 2022 o bɛna ban ni Ala sɔnna ma heure dama dama 2023 min ni ale bɛna jɔ ayiwa maaw ka haminako bɛna kɛ jumɛn maaw b'a fɛ ka 2023 ka kɛ jumɛn u bolo a ka kɛ n b'a fɔ tubabukan na a ka ressemble mun de la olu yɛrɛ bolo sisan alors Usasi an bɛ ɲininkali a ɲɛsin ma tuguni ayiwa diinɛ taa sira la an b'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamana ye ni a bɛ fɔ tubabukan na laïque la laïcité o de ye Mali jamana ye ni o b'a jira k'a fɔ diinɛ bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔna na ayiwa o bunakun kan ani fɛn min fana tali bɛ kɛnyɛrɛ fana dɔɔni bɛ se k'i da don sabula agence de communication b'i bolo ni o ye agence Sherifla ye alors bibi in na 2022 hukumu kɔnɔna na yala gɛlɛyaw seri i ma i ka baaradakun kɔnɔna na wa silamɛya yɛrɛ bunakun kan yala a gɛlɛyaw sera silamɛya yɔrɔ jumɛn de ma? an ɲɛna kosɛbɛ Sidibe
yana an ka don kuma kɔnɔ an bɛ sankura foli kɛ bɛɛ lajɛlen na an bɛ vi 2023 an b'o kɛ bɛɛ lajɛlen na ala k'a kɛ san hɛrɛma ye an ka laɲini n'an ka fɛn minnu ma se ka ɲɛnabɔ 2022 kɔnɔ ala k'o bɛɛ nɔgɔya an ye 2023 la inshallah bon i ye kuma min fɔ nin ye effectivement c'est vrai bon a ma nɔgɔn dɔɔni vraiment surtout an bɛ ka kuma fɛn min kan ni o ye jeunesse ye c'est à dire fo an ka dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ sigilen don jeunesse de kan fɛn bɛɛ jamana yɛrɛ n'i ko a ka taa dɔrɔn a sigilen don jeunesse kan jamana yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn n'i ko a ka taa dɔrɔn mɔgɔ minnu ni kɛnɛya b'u wolo la waati min n'olu bɛ se ka teliya ka fɛn kɛ mɔgɔ jigi bɛ da olu de kan donc o ye denmisɛnninw de ye olu de ye siniɲɛsigiw ye donc o kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka di jeunesse caman ye ka se ka fɛn dɔw kɛ mais degun ni tɔɔrɔw de b'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a jateminɛ moto taxi ni nalen a initielen e yɛrɛ k'a lajɛ bani a ye baarantanya caman kɛlɛ a ye dɔɔni kɛlɛ a la jeunesse joliw de bɛ i yɛrɛ bɛ mɔgɔya la k'a ye k'olu b'a boli i yɛrɛ n'olu i tɛ da la yɛrɛ quoi effectivement i tɛ da la yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ la ko karisa bɛ nin bolili de la mais a bɛɛ kun ye mun ye gɛlɛya minnu bɛ ani tɔɔrɔ minnu nana pour que ka se ka olu wuli ka bɔ yen bon fɛn min i ye min fɔ nin ye sisan nɔ an bɛ jamana min kɔnɔ jamana in tiɲɛ yɛrɛ la a diinɛ ko n'o ye silamɛya ye o fan ka bɔ a la kosɛbɛ bon n'o fan bonyana la k'a fɔ ko silamɛw de ka ca la n'an ko jeunesse i b'a ye les jeunesses musulmans o de fana ka ca a la kosɛbɛ ni kusi tɔw bɛɛ lajɛlen o de ka ca la ni kusi tɔw bɛɛ lajɛlen bon la hali ni gɛlɛya bɛ kɛ gɛlɛya fanba a bɛ boli o jeunesse ninnu de kan bon o la mun de bɛ yen sisan nɔ min bɛ yen toujours o de ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jeunes de kana na u sigi barisa a ka nin émission in ka ɲi kosɛbɛ pour que mɔgɔw ka se ka wuli ka baara kɛ kuma bɛɛ u kana u sigi k'a fɔ jamana k'a kɛɲɛ kuma bɛɛ u kana u sigi k'a fɔ n fa k'a kɛɲɛ ou bien karisa k'a kɛɲɛ i yɛrɛ k'a essayer i ka ko dɔ ɲɛɲini i ka wuli ka jɔ i ka o kɛ quoi i b'a fɔ ko silamɛya oui mais ko silamɛya ye baara yɛrɛ kɛli de o de ye silamɛya yɛrɛ ye fo mɔgɔw ka o de faamu kira alayhi salatu wa salam a nalen ni silamɛya in ye kira ma jɛn n'a ye fugariya ni dali a ma jɛn n'a ye fiyewu Umar nana don dɔ nana ka na deli kɛ Seydina Umar bɛ yen nɔ a y'a sɔrɔ a y'a ye a ko mun b'i la ko foyi t'a la i bolo ka kɛnɛ i sen ka kɛnɛ ko mais mun b'i bila deli la a ko fɛn de t'a bolo denmisɛn a ko i ka kɛnɛ kɔni ko ɔhɔn a ye wari di u taara jeli san ka na d'a ma a ka don kungo kɔnɔ a ka taa lɔgɔ tigɛ ka na a ye lɔgɔ tigɛ ka lɔgɔ feere daminɛ don dɔ a yɛrɛ nana sigi Umar kɛrɛfɛ a ko tiɲɛ la ko bi ka fisa ma kosɛbɛ i ka wulikajɔ ɲɛna bon c'est à dire diinɛ de bɛ mɔgɔw wele ka na baara ma il faut pas que diinɛ ka se ka kɛ sababu dɔ ye k'a bɛ mɔgɔw lasegin kɔ non c'est pas comme ça et puis an ka kira yɛrɛ alayhi salatu wa salam kira yɛrɛ furadama ye mɔgɔ kira ka denmisɛnninya kɔnɔna na kira ye bagan gɛn mɔgɔ bagan gɛn sarala a y'o kɛ ka tila ka kɛ employé de commerce ye c'est à dire mɔgɔ dɔ b'a ta k'a bila a ka jagokun na a b'o ka jagominɛ feere a ye kira ko mɔgɔ si comme toujours silamɛya volet kɔnɔ ko mɔgɔ si ma dumuni kɛ dumuni min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ i yɛrɛ ka bolola baara kelen i yɛrɛ wɔsi o kan o de kama a ma nɔgɔya fiyewu ko ni mɔgɔ ye baara k'aw ye dɔrɔn e kɔn k'a ka sara d'a ma ani min ka kan i n'a bɛnna sara min donc o la o cadre kɔnɔna na o b'a yira n'a ka fɔ jeunesse an kan ka se ka wuli k'an cɛsiri k'an jija baara ninnu na ka baara ninnu kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bon an bɛ ka min ɲini 2023 in na o de tɛ dɔwɛrɛ ye o n ye kuma min fɔ an bɛ segin yen de parce que mɔgɔ yanni ka sanfɛla ɲini i bɔra yɔrɔ min na o lajɛ fɔlɔ quoi olu de ye ne ka sama k'a fɔ 2023 an bɛ fɛ ka se yan an bɛ fɛ ka se yan a lajɛ 2022 e yɛrɛ tun bɛ kundama min na est ce que i sera k'o tɛmɛ wa bon n'e ma se k'o tɛmɛ i bɛ fɛɛrɛ cogo de ɲini o tɛmɛli la sisan donc ka sɔrɔ ka taa parce que n'i y'an bɛɛ ɲininka an ka vew la ani an ka suyaw la an bɛɛ ka suyaw de ye fɛn min ɲini ɲinan n'i y'o sɔrɔ san wɛrɛ i ka tɛmɛ o kɔ i ka miliyɔn caman sɔrɔ an bɛɛ bɛ taa bɛ ka wuli ni miliyɔn ko ye mais mɔgɔ dalen b'a yɛrɛ ka miliyɔn ko sɔrɔli réussir la mɔgɔ min bɛ wuli sɔgɔma a bɛ taa ka nɛgɛkolo gosiyɔrɔ la mɔgɔ min bɛ wuli sɔgɔma a bɛ taa ka sugu la mɔgɔ min bɛ wuli sɔgɔma a bɛ na ka teleso la ka na ka baara kɛ o jigi bɛ d'a kan don dɔ ne bɛ miliyɔn sɔrɔ
mais ani mɔgɔ min bɛ wuli miliyɔn sɔrɔ ko b'ale kɔnɔ n'ale wulila dɔrɔn fininin d'a ma ka na a bɛ nin sigi ka tɛ daga dɔ sigi non ne ye jeune diplômé baara tɛ n bolo n ka nin dossier bila mais effectivement c'est pourquoi waati dɔ la an bɛ to ka maa dɔ wele ka na ka a yira fana minnu fana bɛ k'an filɛ sifinnaka minnu bɛ k'an filɛ ka dusu don dɔw fana la c'est ça sabula a ma mɛn semaine tɛmɛnen an ye dɔ ta ka na plateau kan ale tun bɛ soudeur de kɛ soudeur voilà mais bibi na aujourd'hui an bɛ don min na ko bi multimilliardaire don a tun bɛ soudeur de kɛ soudeli donc soudeli bɛɛ kɔni b'a dɔn kalo la olu bɛ mais bibi na a bɛ maa min ta a ka ca ni maa 100 donc c'est pour dire que i y'a fɔ cogo min na silamɛya a tɛ baara bali a tɛ jija bali n'a ma ye k'a fɔ i ye sifinnaka ye sabula don la i fana bɛna famille de créer i kan ka dusu ta ka ceinture serrer ka se ka baara kɛ cogo min na min b'a to i ka se ka mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka bɔ i nu ma cogo min na ni Ala sɔnna ma karamɔgɔ kuma bɛ tila ka di ma ka se ka yɔrɔ dɔ fana walawala inchallah alors monsieur Konate hali bi an bɛ to 2022 kɔnɔna na avant que an ka 2023 kumaw fɔ sabula o ma yira n na fɔlɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o yira n na alors 2022 kɔnɔ yala e y'a tɛmɛ cogo di bon alhamdulillah 2022 an y'a fɔ cogo min na dans l'ensemble an bɛ se k'a fɔ k'a gɛlɛyara bɛɛ n'i ka an b'a fɔ cogo dɔ la bɛɛ n'i fanga don u b'a fɔ bamanankan na ko ni sama benna k'a woro kari a fanga de y'a kari ni minɛminɛ fana benna k'a woro kari a fanga de y'a kari opérateur culturel ye gɛlɛya min ye 2022 la an bɛ se k'a fɔ a bonyana kojugu an t'a se k'a fɔ k'a ka jugu ca ni tɔ ta ye bɛɛ de b'i ka réalité dɔn mais an bɛ se k'a fɔ fana an ye jɔyɔrɔ min fa 2022 kɔnɔna na malgré les difficultés n'an tun b'o jɔyɔrɔ fa gɛlɛya tun bɛ se ka tɛmɛ nin bɛɛ kan parce que ni mɔgɔw y'an ka activité n'an ko festival mɔgɔw bɛ sin k'a ye concert ni artiste alors que ça va au-delà de ça an bɛ se k'a fɔ an bɛ contribuer ka baara de créer même si c'est temporaire mais en un temps record an bɛ se ka emploi plus de 1000 et quelques emplois créés. Parce qu'il y a des festivals béké, il y a des béké. Voilà. Non seulement Maoub c'est un parking créé. Exactement. Moto Muga binani au fait emploi doye. Mais au drogue qui est au dunda madame vous savez c'est oublié et nation sort. Voilà. On a une chama. On a une chama. Par exemple un festival ta Kuchala parce que là ambe mo munu foko c'est ba munu yere concepting d'amener. C'est un festival sur le Niger promoteur Mamoun Dafé et Fescori et Manju Yatara ani anga doyen to ambu fo parce que die fait jatemene par exemple à Kuchala ni festival initié mais c'est le monde que tu appelles il est jamais déroulé ni no RSL là no iba yi ni na re corona na ani foire que kene dronga on avait plus de 280 exposants munun kumbe donc do yo stand ta Kuchala kono do bola Mali fambe dien fambe kana mais on a fait les gars dans son bon on fait faire bien on va sur autant qu'on en a on fait consommer à bébé consommer Kuchala kono ide artiste munu na ou loger hôtel ou là duna munu na ou artiste kama iba dans la semaine du de fois jamala ni bébé loger ni bébé dominique donc restaurateur munu me restaurant ke nous jagwa bu tobiliga nous be tobiliga jagwa bu don suku kono donc ali mo mana festival ke ne ba sur festival warbita e soro iga ro là parce que n'en fait la ça ebolo OK effectivement donc forte que ni standu majo standu be joni mo abi joni yiri ni fo yiri tigala fo ni yiri tigala fo yiri gengena fo ni yiri gengena fo ye kenga yiri fo parce que pointi ye menuisier fo ye pointi fo ni bere be doala ye électricien fo parce que courant ne be doa kono donc courant filu be ça en fait ni tant qu'on a mo wa kembe don soro ibita soro ni ere bela mo ko mu ere te boko se ba we an ere de parce que mo nya jore me dro en drombe min soro amuna kita amuni ba nyefe ila tabay mais ita soro mo ko ni ko be war soro kata soro da tenyo kalama ere ala ye ni exposé mais ni fembe ni tambe fembe mo ambulu par exemple fini frère non exactement au ka comment aba wuli ci ko jumena fini frère standard voilà au ka standard non no mambulu ni ta akra chugo clé de vraiment ko nana ni fereke oui au fana ka fsaka fo ko ibe bomgol mais ibe sigila ima fin soro donc o de ato chama bola Bamako ka Mali fambe sekere ni a jatim 2022 na festival exposant tiara ko jugu parce que betali garzga ni région kono mais festival kala wo malgré la difficulté festival be chesriga festival ke malgré les difficultés itala fa itala siga so itala Kuchala itala Segu itala Sibi itala woro be yake
donc c'est nin bɛɛ contribuer la ka se ka gɛlɛya dɔw amorti i b'a ye u bɛ bɔ Kucala u bɛ taa Segu Sikaso Buguni bɛɛ b'i garizɛgɛ sɔrɔ donc an bɛ se k'a fɔ an contribuer la ka se ka fɛn caman amorti gɛlɛya in kɔnɔna na. donc 2022 a ma gɛlɛya fana i n'a fɔ fa kɛra degun caman ye mais ɲɛtaw fana sɔrɔla c'est ça. oui a ma gɛlɛya ka kɛ degun ye parce que 2020 an bɛ se k'a fɔ an ye min ye je crois qu'an tɛna se ka o ɲɔgɔnna wɛrɛ ye tuguni an yɛrɛ tɛ ala deli o ɲɔgɔn wɛrɛ la parce que an bɛɛ ka événement suspendra peut-être à une semaine à deux semaines o y'a sɔrɔ an ye dépenses ni fɛngɛw kɛ ka fɛnw engagé ka juru ta an curunna donc o kɔni kɔfɛ kɔni an b'a fɔ a gɛlɛyala cogo cogo kɔni mɔgɔ minnu y'o vécu i b'a ye sisan kɔni an bɛ ala deli san nataw ka nɔgɔya. Inchallah. Merci Cheikh Konaté. Amu be ka anaje ni waati la an b'a jira la k'a fɔ an bɛ Chérif Jabarani de kan. Émission min ni a bɛ wele nanzarakan na jeunesse et développement an bɛ ale de kɛnɛ kan. Babu min ni a taara o de ye clin d'œil rétrospectif 2022 et justement projection pour l'année 2023 ni o ye sankura ani sankɔrɔ 2022-2023 an bɛ ka kuma o comparaison kɛ min b'a to gɛlɛya min sɔrɔla 2022 la an ka duwawu kɛ o ɲɔgɔnnaw kana sɔrɔ 2023 la alors karamɔgɔ an ko 2022 a ma kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya dɔrɔn ye a ma kɛ k'a fɔ ko ɲɛta fana dɔrɔn ye sabula diinɛ bunakun kan an ye kuma caman fɔ nka ne b'a fɛ ka min dɔn sisan sifinnakaw min b'an intéressé bi o de ye k'a fɔ n'a ma ye k'a fɔ ko i bɛ diinɛ labato kɛ yala est-ce que i kan ka diinɛ labato k'a fɔ ko i ka kɛ fankelen maa ye wa walima i ka kɛ comme i ka diinɛ dɔ bato k'a fɔ ko diyagoya bɛɛ ka ko fɛ wa. Ala k'an bɛɛ sa bon i ye min fɔ nin ye o n'a nana diinɛ ko sira kan ka laïcité bɔ yen dɔɔni n y'a faamu n'a nana o sira kan 2022 ye o gɛlɛyaba sɔrɔ diinɛ ko sira kan silamɛw ka sira kan kosɛbɛ ka sababu kɛ n y'o de fɔ sini sigilen don jeunesse de kan c'est-à-dire n'a fɔra ko jeunesse ka ban i kan ka faamu ni hakili de sɔrɔ et puis ko n'i y'a ye leçon dɔ tira la an ka jeunesse musulman bi fo an ka se ka leçon dɔ de tirer an ka cɛkɔrɔba minnu tɛmɛna kunun olu binna dingɛ min kɔnɔ an kana bi o kɔnɔ vraiment anw kan ka o de leçon tirer anw man kan ka sababu ye k'o fose tɔ k'o élargi quoi k'o fose tɔ dayɛlɛ parce que an y'a ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw diinɛ ko taasira ma a kɛra sababu ye dɔw yɔrɔ ma janyana ɲɔgɔn na u ma se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais a bɛɛ ye u ka faamu ni diinɛ ko taasira kan mais faamu min fana don c'est-à-dire faamu tɛ ko diinɛ yɛrɛ sigilen don minnu kan dɛ parce que f'an k'o de faamu diinɛ sigilen don minnu kan sɔsɔli tɛ olu la an ma ɲɔgɔn sɔsɔ la ala ye kelen ye masa wɛrɛ tɛ yan ko ale de kan ka bato o bɛɛ sɔnnen don ma silamɛya jɔsen 5 in bɛɛ sɔnn'o ma limaniya jɔsen 6 in bɛɛ sɔnnen ma mais i b'a sɔrɔ faamu kelen-kelennin tɔ minnu bɛ yen nɔ an ye ɲɔgɔn bila olu de kɔnɔna na bon mais an ka olu to yen an kana belebeleba in na an ka o minɛ ka na i ka ɲininkali la i ye min fɔ sisan diinɛ tɛ mɔgɔ si bila fiyewu ko ne ta ko fo mɔgɔ wɛrɛ ka kɛ o ye non non diinɛ tɛ mɔgɔ bila o la diinɛ tɛ mɔgɔ bila o la ni min ye barisa o tɛ ko min bɛ fɔ ten tɔ quoi o ye ala yɛrɛ ye min fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ye quoi i y'a ye ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ n'i suratu Yunus lajɛ verset 99 walaw sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin sifinnakaw aw tulo kɛra o kosɛbɛ suratu Yunus la surtout diinɛ ko sira kan a ko n'a ye ala ja mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dugukolo kan a bɛɛ bɛ limaniya a bɛɛ bɛ d'ale ala la sabu ale de bɛɛ da a ko ten kulluhum jami'an a bɛɛ lajɛlen sans exception a bɛɛ afa anta tukrihu an-nasa o tuma na e de bɛna mɔgɔw diyagoya wa hatta yakunu mu'minin ko f'u bɛɛ ka kɛ liwariyaja ye tiɲɛ mais n'i ye kuranɛ kumakan mɛn soso wɛrɛ foyi tɛ nin na n'a ye ne ala ja n bɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye mɔgɔ foyi tɛ se k'a bali mais ne ye choix di mɔgɔw ma min ka di min ye bɛɛ ka o ta komi se bɛ ne ala de ye k'i nin tigɛ i sigiyɔrɔ in na yan se bɛ ne ala de ye ka kaba pɛrɛn ka bɛɛ faga n'i ma da ne ala la mais ne y'o bɛɛ to yen ka bɛɛ bila bɛɛ k'i ka choix kɛ mais e min ye i ka diinɛ ta e bɛ se ka mɔgɔw diyagoya ko bɛɛ ka kɛ e ka diinɛ mɔgɔ ye cogo di ala yɛrɛ ma sɔn o ma ala yɛrɛ m'o kɛ fiyewu donc o min filɛ nin ye o problème de bɛ yen f'an ka kuma jeunesse fɛ o ka yɔrɔ faamu an ka mɔgɔkɔrɔbaw binna dingɛ min kɔnɔ an kana sɔn an ka bi kɔnɔ fo jeunesse la an k'a dɔn k'a fɔ e ye min faamu ne dara o la a dɔn e y'a faamu ni hakili min ye ka da la
mɔgɔ wɛrɛ fana ye fɛn wɛrɛ faamu n'o hakili kelen ye ka da fɛn wɛrɛ la. Effectivement. Bɛɛ ka to i ta kɔnɔ bɛɛ k'i ta kɛ. Ka yira jeunesse la k'a fɔ kuma min bɛ k'a fɔ ka mɔgɔw instrumentaliser k'a fɔ ko jamana ka kɛ islamique ye walima a kana k'a ye. Oui bon kuma ninnu a man di tulo la effectivement. C'est-à-dire olu de ka 2022 gɛlɛyaw dɔw ye. Y'o de fɔ an ka 2022 gɛlɛya kɔnɔna na surtout diinɛ ko sira kan n'i y'a jateminɛ jeunesse yɛrɛ de ka le jeune prédicateur wulitaw o kuma cayara o yɛrɛ de sira kan. Minnu bɛna n'olu bɛ kuranɛ yɛrɛ faamu ka kuranɛ kolo kuma fɔ olu bɛna fɔ minnu fana bɛna n'olu b'a jɛngɛ ka taa n'a ye hakilila jugu kan olu fana bɛna fɔ o de kama i ko gɛlɛya min bɛ n'o tɛmɛna o de ka bɔ yen fo an ka gɛrɛ fɛn dɔw de bɛ an k'o faamu an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ka faamu k'a fɔ diinɛ in dɛ ala de ni ala ko la ikraha fi din ala y'o fɔ kuranɛ aya wɛrɛ la ko jagoya tɛ diinɛ na mɔgɔ si man jagoya i ka kɛ n'a ye Sidibe a bɛ fɔ fɛn fɛn ma ko danaya ko mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ jagoya o la ne bɛ se k'a fɔ e sa wuli i ka seliji ta i ka seli i bɛ se ka wuli k'i jɔ pɔrɔ mais dusukun bɛ ka yɔrɔ jumɛn de ye n'a ma don dusukun na mais c'est rien mais n'i y'a lajɛ o sira kan sisan u b'a fɔ ko laïc bɛ laïcité mais ni o la laïcité yɛrɛ ye pilier ba naani de ye o d'accord a sigilen don pilier ba naani de kan a sigilen don liberté kan el-horiya liberté o liberté in kɔnɔna na sisan e bɛ se k'i ka diinɛ choisi ne bɛ se ka n ka diinɛ choisi lafiya kɔnɔna na n'a y'i diya e tun bɛ nin diinɛ in na e bɛ bɔ o la ka don nin diinɛ in na tu es libre de faire cela e bɛ se k'i ka hakilila fɔ so kɔnɔ bɛɛ da kan mais kana don mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ kɔnɔ a ka nɔgɔn kojugu trop o ye premier pilier le deuxième pilier o ye séparation non séparation c'est-à-dire ka boli kɛ ɲɔgɔn na ka jumɛn bɔ ɲɔgɔn na ka diinɛ ni jamana mara diinɛ ani jamana mara ka olu bɔ ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn kan c'est-à-dire diinɛ si de kana na jamana bɛɛ ka mara n'o diinɛ ka hakilila ye d'accord mara n'a sɔrɔ hakilila in faamuna c'est-à-dire min bɛ mɔgɔw bɛɛ kelen c'est-à-dire ka mara de séparation c'est-à-dire séparation ayi e mago bɛ o farafarali min na laɲini t'o ye directement laɲini ye jumɛn ye sisan séparation de la religion et des pouvoirs min bɛ jamana yɛrɛ fɛn kan n'a ye diya i b'a fɔ ka diinɛ séparer ka bɔ jamana mara la dissocier voilà dissocier ou séparer séparation est-ce que i y'a faamu donc o la sisan mais ne k'a fɔ n ye silamɛ ye mais an bɛɛ bɛ Mali de kɔnɔ yan mɔgɔ wɛrɛ bɛ yan min tɛ silamɛ ye o mais minnu ko fɔ ne ka silamɛya ta de ka boli bɛɛ kan yɔrɔ a ma nɔgɔn dɔɔni donc o sira kan sisan nɔ diinɛ bɛɛ bi jɛ a kɔnɔna na jamana bɛ kɛ neutre de a sabanan de ye neutralité el-hiyad arabukan na u b'a fɔ ma hiyad neutralité jamana ye neutre de a tɛ mɔgɔ si fan fɛ a tɛ taa maa si fan fɛ bɛɛ de b'a kɔnɔna na komi n'aw bɛɛ kɛra jamana kɔnɔden ye ka ban a bɛɛ de bɛ a kɔnɔna na jamana de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana baarakɛlaw sisan ni ne taara sisan nɔ ko n taa polisi la mais politisi tɛ ban ka ne ka service arandi ne ye ko ne ye bolisɔnna ye o ma ka kɛ o juge man ka ban ka ne ka fɛn arandi ne ye ko ne ye silamɛ ye o i fana ye hadamaden de ye i bɛ ka fɛn dɔ de bato professeur man ka ban k'a fɔ k'a bɛ fɛn di mɔgɔ dɔ ma ko mɔgɔ dɔ bɛ yen ale bɛ diinɛ min na k'ale n'o fɔ non c'est pas comme ça i y'a ye donc o la aw bɛ yen nɔ bɛɛ de ka baara kama aw man ka aw bɛ fɛn min na aw man ka o yira a ka baara kɔnɔna na e bɛ ka service de rendu mɔgɔw ye i bɛ service de rendu mais k'a fɔ e bɛ nin taabolo e bɛ nin taasira min kan e man ka o yira fiyewu mais neutralité fana o ni indifférence fana tɛ kelen ye n'a fɔra neutralité voilà indifférence ne bɛ se ka kɛ sisan nɔ ne ye silamɛ de ne ye ministre ye ou bien nin ye chrétien de ye ale ye directeur ye mais a b'a ta a ka baaraw la a bɛ se ka taa a ka église a n'a ka église mɔgɔw b'u ka kow kɛ ne ye silamɛ ye ne yɛrɛ bɛ taa n ka misiri kɔnɔ ni ka nin b'a kɛ nin fana ye taabolo ye a b'a ka ɲamɔgɔ a bɛ taa a ka fɛnw kɛ o kɔrɔ tɛ k'i mɔgɔ bɔ olu la i bɛ taa sira min na i bɛ fɛn min na i bɛ o kɛ kosɛbɛ bon a naaninan o ye égalité ye ka bɛɛ de kɛ kelen bɛɛ ye kelen sariya bolo
jamana kono den bede a bede kele sharia nyekoro jamana bena femika o nyekoro d'accord ani baraba munu be no ka ke bede kele nyo barala ambe kele nantara docteur Sola amne chugo kele ambe kele nantara juge blongono amne chugo kele nantara mirila amne chugo kele abe bon mais ni leje mo shitse ga fo kibe islam ya ka fendo ira ko no bo contrôle kun femi sigile meni pienda nga ko nana ko ka islam ya kele au contraire ni be fe islam ya reba nyini femi ka keko voilà d'accord ate tibiri ga kwa ko mo chaba famu bi e jamukana ambega kuma babu mika babu mi fana konnana dine ko fana bala dine ko mi mawde mi fana don o sachi fana ko fana yefo mawye sabla aftu na shifna kawde sini nyisi bibina ni an kalana ka ladilika chama fa ya ka chala fe ante bla fili kono ko sobe. Merci beaucoup. Alors monsieur Konati, oui, je sais qu'il y a bara chamanke kere bara ibu kono ani fembe talike siko ni dongo fana ibu fana barake aywa ni bara nunu bela ashini degun teta i degun do foko au kunyo soro aywa 2020 jusqu'à 2021 ga 2022 alhamdulillah o bema so ngani o beti mino yala ere ka yeta jume 2022 bara 2023 mekana e ka yeta jume iba fa akake chugudi era bulu ani malien be bulu ani aka dai chugo na na re commencer à yelema ka kete do la ko meja o meja be ame ala le dilara ka ajabela mo mo be mina ala ko nyo bolo ka amina ko bela jele noya amba for Manchester de alibi parce que atita Chelsea ko effectivement c'est pas ne bolo sans jate et ça mana jajo ko ni sigi ki trade senga même c'est ka fo iti c'est ka i yanga ka do fo sans jana goyala voilà donc 2023 qu'on a keleme ka fait chama projeté il a faut faire un festival à 4e édition du 7 au 12 février. Festival de brassage culturel et artistique de Koutiala. FECAC. 4e édition. Donc, avec du 7 au 12 février, avec Koutiala, Amdala et terrain bala. Donc, oui, on a activité barrée et avec Bewele Kanamina. D'accord. Oui. Ok. Donc, ça, on s'est avec Niata Gunanaï. Nina, on va faire que la mabulu du menke kasro, on m'a dit que minke santola. Bon, il y a comme un contenu nous donne nous déjà parce qu'il y a mes baraques ni Jossin damadamani au Jossin follow oye amba fulma ko concert géant no musique moderne ni oye ka anga artiste ba ubina concert ba ke ou kuchala ka boka kuchala ka la nyana je ka mo la ni sonja amoke clé ça va konana donc comme mo nyana je ka di mo bon aussi fait amba essayer ka économie fana ka contribuer économie na à travers la foire internationale de Koutiala. Donc mo ko be bo dien fambe kana obina ni marchandise modèle B obina ni produit modèle B et bon obina ni al service barake bako o fana be kana ka service présenter mo la par exemple bangit na fereke mais abina ka service présenter avec fait mon en termes de service après qu'on a le présenter ainsi de suite be place B et sans ça nous me sera kay c'est le ni c'est le ban sungalo ça nous me sera kay fait chama me sera kay d'accord au fait tout ni ama profiter ka anga seko ni donc fana do bala na anga seko ni donc o ye Koutiala ere la dala folu ani ala dala danse ni la dala kokoro ambulu labo parce que ni jamaï nana ama profiter mi ma fana bolo ambo boka o ira orula donc na ma fuma ko les manifestations les prestations des troupes traditionnelles ambe oloke au fana ko fait ani tairu ni stilisu bolo nyokombolo amé défilé de mode ke donc pour yanga terre ni stilisu fana ko wa seko ni donc ira jamala ambo fana ke festival in kono nana au ko fait conférence débat no yi ka foni akli jakabo sur des thèmes qui contribuent au développement local ou bien c'est pour chercher une solution au problème du moment. D'accord. Donc au thème qu'on avait choisi, amé barakoka, on a un festival et thème la création d'un pont économique entre la production cotonnière et le développement culturel, artistique et touristique de la artisanal et touristique de la région de Koutiala. Parce que Koutiala basé est Corée. Oh, Koutiala c'est pour une dongo bisera
lawaleya cogo di ni ka se ka kɔri ka profiter kɔri baara la pour que a ka se ka nafa don Kucala acteur culturel ni fɛngɛw kun donc o fana y'an ka activité ba dɔw ye an bɛ balontan fana kɛ souvent donc caman bɛ yen voilà caman bɛ yen donc nin bɛɛ kɔni bɛ min demander o ye wulikajɔ ye o ye jama ye mɔgɔw ka na fana c'est vrai an b'a kɛ Kucala mais mɔgɔw ka na Kucala lajɛ o de ka d'an ye touriste ka na parce que a nafama yɔrɔ yɛrɛ ye o de ye initiative yɛrɛ ye o de ye ka Kucala lakodɔn minnu fana bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ ni min ye ka taa o de ye somɔgɔ sama ye donc ja Kucala bɛ tan ja Kucala bɛ tan parce que ne yɛrɛ taara ni dɔ ye Kucala an ka première édition la ni dɔ tun bɛ bara ivoirien no an bɛ festival préparatif in bɛɛ la a b'a fɔ an ɲɛna a bɛ k'a lamɛn mais nin bɛɛ la ja a yɛrɛ tɛ Kucala dɔn donc ale bolo kɔni c'est village dɔ don an bɛna taa yen nɔ donc fɛn kana se sisan a ko mais ko pour que fɛn in yɛrɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ qu'est-ce que kan tɛ Kucala so bɛɛ peinture yan qu'est-ce que kan tɛ Kucala so bɛɛ peinture alors an bɛ peinture ye ne k'a ma ko y a pas de problème k'an bɛna bɛɛ peinture bon comme avant an taara Senogo an donna Kucala je vois k'a bɛ ka yɛlɛ a yɛrɛ ba quoi ko ne m'ale jaabi ko ne tun bɛ fɛ ale yɛrɛ ka na Kucala y'a ɲɛna mais ko ne bɛ jaabi min na Kucala so bɛɛ peinture b'an bolo ne ye peinture wari d'a ma c'était festival édition Kucala c'est la 3e ville peuplée du Mali jama bɛ Kucala kojugu kosɛbɛ a falen don maro yan'an ka kuma di karamɔgɔ ma yala seko Ndogo Bɔnakun quoi peut-être que i bɛ se k'a fɔ an na i bɛ se ka hakilina dɔ fɔ an ye maaba min welelen don Seko Ndogo soit dɔnkilida Bɔnakun kan bon il y a des artistes de renom aujourd'hui et voilà bon an delila ka se ni an bɛ se k'an da don an delila ka se ni minnu ye parce que artiste ko milieu la tant qu'il ma contrat officiel signé mɔgɔ n'i y'u tɔgɔ fɔ c'est pas recommandé mais kɔrɔlen kɔni an taara ni artiste ba caman ye an ka nin scène kelen ninnu kan ye Amadou ye Mariam Jelaye Abdoulaye Diabaté Jelaye Baba Sala Jelaye Cheikh Tidiane Seck Jelaye Kalibru Niga Fama Malake Jangeleya an bɛ se k'a fɔ artiste ba ka dɔgɔ Keji artiste ba bɛɛ Jela voilà olu bɛɛ Jela ye presque bon ɲinan fana n'a ma yɛlɛ o programmation sanfɛ an tɛna jigin a duguma vivement alors voilà la prochaine édition du 7 au 12 février 7 ou 12 février 2023 voilà dans la capitale de l'or blanc très bien Inch'Allah n'Ala sɔnna ma i n'a fɔ san tɔw bɛ kɛ cogo min na Inch'Allah alors jamukan a tɔ man ca kosɛbɛ nka an bɛna min karamɔgɔ min ɲininka min na c'est vrai 2021 kɔnɔna na si je m'abuse 22 non 2021 ok i ji kun jɔra mais 2022 la a relancera mais i y'a fɔ i ka kumaw daminɛ la an da bɛna s'a ma kota min bɛ to ka di hali a tila ma di salon 2022 kɔnɔna na olu fana ye degun dɔɔni ye hali bi yala o degun ninnu sɔrɔla o sira kan ani fana diinɛ Bɔnakun fana kan ani fana kɛnyɛrɛ fana Bɔnakun kan i bɛ se ka mun de fɔ o la Ala ka se ka o nɔgɔya maliden bɛɛ lajɛlen 2023 kɔnɔna na Inch'Allah halisa an ka dugawu kɔni bɛ yen 2023 kɔnɔ Ala k'a nɔgɔya ka laɲiniw bɛɛ sabati a kɔnɔ yanni ka t'i ka ɲininkali jaabi a ye n grand frère tɔgɔ fɔ dɛ Thiane Seck c'est mon grand frère. Le maestro. Le maestro. Bon grand frère. Mais le croit à la on a le boulot. Thiane self Keita nous self Keita nous le kuno. Self Keita nous mutan fa ni Mariam. An ayro nous bagayro mais Amadou et Mariam. Ou ga baragaro be suruku nya fe min ne kura. Nya fo peut-être mo mo clover là il y avait Cheikh Tidiane Seck Amadou Bagayogo et Abdoulaye Diabaté nous bɛɛ donc les sources bola Kucala de awɔ i bɛɛ kun bɛ jouer Kucala troupe dɔ de la ko Kule Star Amadou Bagayogo Abdoulaye Diabaté Cheikh Tidiane Seck u bɛɛ y'u ka musique daminɛ Kucala de o de kama n bɛ profiter ka foli kɛ grand frère la o la a b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis i bɛ ka fɛn min kɛ c'est très bien barisa i b'a dɔn fɛn min don a bɛ gɛlɛya wuli kuma dɔw la parce que i b'a dɔn souvent ni gɛlɛya bɛ yen mais ni fɛn dɔ bɛ mɔgɔw distrait ka mɔgɔw hakili bila fɛn wɛrɛ kan vraiment c'est très bien nafaba de b'a la a bɛ dugu lakodɔn a bɛ maa bon sugu la a bɛ maa nisɔndiya effectivement bon i ye min fɔ an ka na yanni an ka se agences ka gɛlɛya ma i ye min fɔ jeunesse musulman yɛrɛ ka fɛn kɔnɔ komi n bɔra k'a f'i ye kuma kɔnɔ vraiment ni gɛlɛya nana a ti fan kelen sɔrɔ quoi a bi fan bɛɛ de sɔrɔ
tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bon n'i y'a jateminɛ gɛlɛya ye fanba dun an filɛ ka min fɔ n'an minnu bɛ taa ni mɔgɔw ye hiji la a y'an sɔrɔ kosɛbɛ parce que an ye san damadɔ kɛ an tɛ baara kɛ baara jɔra pewu yɛrɛ de k'a daminɛ depuis 2020 2021 an ye san 2 kɛ foyi foyi tɛ kɛ mais n'i y'a jateminɛ an bɛ taa ni mɔgɔ nombre min fɔlen filɛ ye n'o ye 13323 ye mɔgɔ minnu bɛ taa ni a ye agence de don mais n'i y'a agence lajɛ a baarakɛla base bɛɛ ye jeunes de parce que ne ko ko ka mɔgɔkɔrɔbaw ladon mɔgɔkɔrɔbaw kan ka t'u ka batokɛyɔrɔ la ka taa yɔrɔ min na jeunes de b'o kɛ quoi le fait que agence in bɛ fonctionner jeunesse fana bɛ fonctionner o kɔnɔna na a bɛ dɔ bɔ chômage fana na tuguni a b'a to u ka besoin minnu bɛ yen nɔ u bɛ se k'u ka besoin ninnu sɔrɔ quotidiennement ka taa donc o la a datuguli a gɛlɛya bonyana tiɲɛ na a gɛlɛya bonyana agence baarakɛlaw ma ala ko tiɲɛ a gɛlɛya bonyana an ma kosɛbɛ parce que n'i y'a lajɛ vraiment a caman bɛ yen barisa n'i ko agence an tun bɛ volet 2 de kɛ tourisme b'a la mais tourisme jɔra a mɛnna da yɛrɛ tɛ se ka don o la barisa depuis kɛlɛ min nana ka ban dɔrɔn tourisme jɔra barisa tourisme yɛrɛ fanba ye zone minnu ye o zone ye zone menacélenw ye donc voilà donc il se trouve que agence bɛɛ de nana yɛlɛma pèlerinage kan sisan bɛɛ ka se ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔna na bon hiji nin kɔnɔna na ale facteur ni ko a ka kɛ dɔrɔn i bɛ na ni jeunes bɛɛ ka place b'a la mais minnu bɛ diinɛ ko sira kan olu ka place ka bɔ a la mais n'i nana i ka administration yɛrɛ kɔnɔna na i b'a ye jeunes wɛrɛw bɛ baara kɛ a kɔnɔna na minnu tɛ hali arabufɔniw ye mais silamɛw kɔni don i ka secrétaire ninnu i ka biyekɛla ninnu ani i ka fɛn ninnu bon mais ni an taara Makan fana ka bila mɔgɔw ye ka bila hijidenw ye ka hijidenw ka fɛnw n'u ka ko kɛ i b'a ye a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye jeunesse de a bɛɛ ye denmisɛnninw de donc vraiment a gérer agence ko a ye gɛlɛyaba boli o kan bon e ka nombre yɛrɛ lajɛ 13000 et quelques n'a fɔra ko 6000 dɔrɔn de nana di o la i b'a a bɛ kɛ cogo di a gɛlɛyara yɛrɛ yɛrɛ de puis a serela yɛrɛ yɛrɛ aw kɔni bɛ dugawu de kɛ sa 2023 nata in na o gɛlɛya ka wuli ka bɔ o y'an ka laɲini belebeleba ye i ji ka segin a normal kɔnɔna na bon nombre min bɛ Mali bolo o ka di hali dɔ ka fara o kan k'an profiter o la nombre min bɛ di Mali ma a ka dɔgɔ barisa o ye statistique min ye o ka jan kosɛbɛ o y'a sɔrɔ Mali population bɛ 13 millions de la barisa olu ka statistique bɛ di chaque 1 million 1000 personnes ya donc on fait nin sa an bɛ 20 millions na donc logiquement 20 000 o de kan ka di donc an kɔni bɛ nata de kɛ sa san wɛrɛ n'o ye 2023 ye ala ka a to vraiment u ye koroni min kɛ nombre la o ka bɔ yen nombre ka caya pour que a bɛ se ka baara ninnu fɛ cogo min na ni ala sɔnna ma inshallah an b'a fɛ ka jɛmukan kɛ tan cogo la sabula an b'a fɛ ka maa fana wele maa min fana ka dɔnniya fana bɛ o sira ninnu kan économiquement voilà c'est ça malheureusement à la dernière minute an n'a tigi ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mais ni ala sɔnna ma ni ala ye siw di inshallah an bɛna a jɛmukan sigi inshallah alors jɛmukan kɔni n y'a fɔ cogo min na a tɔni man ca kosɛbɛ an b'a fɛ k'a dɔn aw bɛɛ ko ko 2023 maliden bɛɛ ka haminako ye min ye o ye bɛn basigi ani tileɲɔgɔnya o ka se ka sabati maliden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ surtout an bɛ waati min ko bi diinɛ ta fanfɛla la an bɛɛ k'an tigɛ ni ɲɔgɔn ma an kana sɔn ka don fili kɔnɔ sabula o de ka jugu kosɛbɛ an bɛ jamana min kɔnɔ ni laïcité don an bɛnbaw y'a sɔrɔ yen an yɛrɛ y'a sɔrɔ yen kabini lawale ko don an bɛ ala de deli ala kana basi wɛrɛ kɛ an ka to o jamana kelen kɔnɔ o cogo kelen na alors aw bɛɛ ka kuma labanw ye jumɛn ye an ka se ka jɛmukan datugu alors monsieur Konaté on va terminer avec ça ne ka kuma laban toujours an y'a daminɛ ni min an b'a laban n'o ye toujours an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba plus précisément kucalakaw an ka autorités kucala surtout les maires an bɛ kucala maire fo kosɛbɛ parce que an ka activité in yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ n'i y'a ye a nɔgɔyalen don an bolo an timinandiyalen b'a la kojugu parce que a fana a ka dɛmɛba de b'an ye événement in kɔnɔna na a ye fɛn caman nɔgɔya an bolo d'accord an bɛ kucala gouverneur fo a fana nali ni sisan cɛ a ye caman k'an ye événement ko in na k'o fara kucala jeunesse kan k'o fara population tɔ bɛɛ lajɛlen kan
préfet ani autorité bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fana bɛ na festival in na san o san n'o y'an ka partenaires ye exposants minnu bɛ bɔ fan bɛɛ ka na an ka foli b'u ye parce que olu de bɛna fɛn jan an bolo an bɛ dɛmɛbagaw fana u k'an dɛmɛ hali bi ka événement in fanga ka bon an yɛrɛ ma an si kelen-kelenna tɛ se ka kɛ n'u ma anw dɛmɛ bon a dun kɔfɛ dugu ka développement de b'a kɔfɛ dugu ka ɲɛnajɛ de b'a kɔfɛ dugu ka ɲɛtaga de b'a kɔfɛ mɔgɔ caman ye dugu dɔn nin sababuya la caman yɛrɛ bɛ taa an sigilen kɔfɛ u tila ka segin ka na parce que u bɛ réalité dɔw découverte kɛ u b'a essayer ka na investir o la k'a sɔrɔ u n'an tɛ ɲɔgɔn kalama yɛrɛ donc nin fɛn a bɛ komi écologie bɛɛ tɛ sɔrɔ festival bɛ komi ten i bɛ ji in seri mais a bɛɛ kɔni bɛ bɔn Kucala dugumakolo de kan mais min bɛ bɛn e yɛrɛ kan a ka dɔgɔ. D'accord. Merci. Donc c'est bien entendu, Niala son message émis le 7 du 7 au 12 février 2023. Begagnon sur Kucala, festival de brassage culturel et artistique. Niala son wala ko irana. Alors usagambe jamukanda tukuni iga do fanake. Ewa jamuka mini ambala ga ke ala ka sangrota chamanda ref. Nala son. Ka sangrota chamanda kili shérif la ref. Inshallah. Buya bulu. Da wallahi o ke ko sebe balba ke. Abu do ke ko sebe. Inshallah. Télé shérif la vraiment an woni ba Anthony konnana ya ka nga san yelema foli ka adi bela jelema ka fo 2023 sankura ya rabbi ala ka nga here sa amin ala ka ke laynu salati sa ala ka ke chebe ni kambe duni du ni nyogon che sa di kuni toro mi be ala ka ke o mi sa tele sheriff la ere ala ka o korota abi bara min ala ka nya o bulu aka bara administration konna chebe ni kambe ala ka do o nyogon che bara bi sangoro tani femi ani hakli mi ala ko di ana awma ka musafaw no sababu ya ankara ba mi ya sayyid sharif usman madana haidara atala allah baqahu anaka dimba ya ala ko mani ala ka anyere ga ko mo nyumay ala ka nu so ala ka nu garsige ala ka nu hiyabu ala ka nu tanga ansaru fana ala ka nu de ala ka laba nyuma ndam grengre ni ala émission mi fana namu ka profiter ka fo ko na ni je développement alsa ala ka ayre développer Allah tanya ko ka yirwa ga tebeninga mais puis ka appel les sponsors là ko haklitu émission ina ko sebe ko sponsoriser vraiment nous mo be fena fem ga sponsoriser une émission effectivement bon créer ni hal jamana re ka nga haklitu amaro famo ba la made ko haklitu ni émission ina vraiment ko épauler nous ya épauler absaka ke sababu fen chamambe no ka o fen ko sebe ameka njija ke ko sebe am ga jatemine ko sebe et puis abuka na ni mo ye ka dusu do mo ko parce que mana mo do barado jatemine erti fem jati bare ka kla ka irisa lo ka fen chama soro o yekobade bon nega kuma datu kuma na ne gon me mi fo jeunesse krengire ne ala on fana be dine ko sraka inshallah ya jete mun mun be dine ko sraka bi min baruka mun be dine ko sraka bi kuma na facebook ni fewna chama be be demsenu nga famuni hakli fe chama dese ko sele parce que adama den kana nani kuma min bina ni fitne wi amai adama den kana nani kuma min bina ni ma do la gushiliye amai ore kama nyemi fo toujours nyemi fo anga laïcité konnana laïcité bi jenaye begi ka hakliya di horonya konnana I dale no femina iko fo horonya konnana min be beni jamana sharia ka soro ima dankari mo werela ka soro ima dankari mo werela et puis laïcité ti jeni ay fana mo do de ka fo ka bata jakuya mo ko ou bien ka dine were kon o manake e ba toedi betu be batake sabla ala yare go ko abanto yenti mais amunu way dina mo way ala yare ko qur'ane ko suratul hajj la ayatan wolum flanana inna alladhina amanu walladhina hadu was-sabiina wan-nasara wal-majusa walladhina ashraku inna allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna allaha ala kulli shay'in qadir ko mo mun ko ku ulli man yara ku dara alala mo mun ngena yahudiya wi mo munu ngera bolisono yi mo munu ngera chrétien yi mo munu ngera hal tasma batolaw yi mo munu yere kafriara alama foite dote voilà dote foite la alors ko kale de bina kititi ga woni nyogonche o kuma na jiya kuna ayatu bega take harama do rema nga kititi na abatu bana inna allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah la rajul ni ala de kititi ga woni nyogonche
Ne Bolsonaro ne ko ita ye tiɲɛ ne Ala bɛ yan silamɛya ko ita ye tiɲɛ ne Ala bɛ yan effectivement chrétien ko ita ye tiɲɛ ne Ala bɛ yan nin fana ko a ta ye tiɲɛ ne Ala bɛ yan ne Ala de bɛna kiiri tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ inna Allaha ala kulli shay'in shahid ne Ala de ye seere ye a kelen kelen bɛɛ kan a bɛɛ ne Ala de ye seere ye a bɛɛ bɛ ka min kɛ bon donc n'i y'a lajɛ ne balimakɛ ka nin ye yen nɔ diinɛ sira kan ko nin bɛ yen anw diinɛ mɔgɔw an man ka kɛ bilen mankan ni fɛnw sama samala ye kana effectivement misali n'a fɔra ko ka an ka fɔ sa k'an ka laïcité bɔ yen an bɛ na ni mun ye et puis fo an ka faamu laïcité jamana bɛɛ n'a ka laïcité pratique cogo de effectivement dɔw taw tɛ kelen ye quoi mɔgɔw taw tɛ kelen ye mɔgɔw ka fɛnw cogo tɛ kelen hali n'i nana sisan k'i b'a di fan dɔ ma misali an ka laïcité ta sisan nɔ k'an b'a di an ka jamana fɛn ta k'an b'a di bolisɔnnaw ma jɔn ni jɔn bɛna bɛn u ni jɔn bɛna bɛn a la kɔntorɔtigiw ni fɛntigi ninnu a bɛna k'olu jɔn kelen ta ye bon an ka na an balima diinɛ dɔn na an ka di chrétienw ma jɔn bɛna a kɛ yan u bɛna protestants de ta wa u bɛna catholiques de ta wa bon an ka na an filafɛnw la anw yɛrɛ majorité hali n'i y'a d'a ma k'an k'a ka ye jɔn bɛna a ka ye sufiw de bɛna ta wa salafiw de bɛna ta wa bon vraiment c'est des choses i b'a ye a nalen don an yɛrɛ min filɛ bɛɛ an ka bɔla an ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ la i y'a fɔ cogo min na maa dɔw bɛ kunnafoni ta cogo dɔrɔn de don ka mɔgɔw bila fili kɔnɔ ka mɔgɔw bila fili kɔnɔ c'est pas voilà fo jeunesse ka bɔ o de kɔnɔ et puis jeunesse de n'i bɛ fɛn fɛn an ka sɛbɛ de kɛ n'i y'a jateminɛ nin kuma ninnu kɛli bɛ ka mɔgɔ caman ba baara ma ka t'u sigi téléphone kɔfɛ kumaw ni fɛnw fɔli la mɔgɔ minnu fana tɛ yen olu fana b'a fɔ ko b'olu dɛmɛ k'o yɔrɔ walawala ani filanan sisan n ye min fɔ n ka kuma kɔnɔ n bɛ segin o kan an ka mɔgɔkɔrɔbaw binna erreur min kɔnɔ an k'o sauter o ye ne ka ladilikan ye vraiment an yɛrɛ y'a ye mun ti mɔgɔw bɛ se ka diinɛ fɛn bɛɛ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ kira k'a to a nalen ale salatu wa salam a nalen Madina ani kafiru jɛra ani yahudiyaw jɛra ani chrétienw jɛra ani fɛn bɛɛ jɛra mais pourquoi pas e ni ne min yɛrɛ bɛ diinɛ kelen na an tɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma fɛnɛ mais ka sɔrɔ misali kunkurunin dɔ de bɛ yen n b'o d'i ma kuma kana janya diinɛ de la ne bɛ se k'a fɔ n ko n bɛ ba e la mais n ka bitigi kɔnɔna est ce que n b'a fɔ n ko n t'a feere chrétien ma n yɛrɛ dayirimɛ n cɛsirilen don o la mais ala t'a n ko n bɛ ban dɔ la mais tu trouves que logique t'a la souvent quoi logique t'a la souvent quoi bon ani kuma laban ye min ye an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ka hakilila la le respect réciproque voilà c'est-à-dire i b'a dɔn ne ka na e bɛ ka kɔlɔsi feere ne bɛ ka kɔlɔsi feere ne ka fɔ ne ka kɔlɔsi in ka ɲi dɛ ne ka ni kɔlɔsi in kɔni non nin ye ɲaamɛ kolo yɛrɛ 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 de o ye ka fisa ni ne kan ka n ta fɔ mais ne man ka fɔ ayi Sadio ka kɔlɔsi ma ɲi ni magara la dɔrɔn a bɛ mɔɲɔmɔɲɔ non mais o ma ɲi o voilà ne ka ka dénigré ni boyi ne ka n ta fɔ voilà bɛɛ k'i ta fɔ ni bɛɛ y'a ta fɔ tɔmɔlikɛlaw bɛna masi t'a la gosi a cɛ la voilà bon ala k'an bɛɛ saba kuma jɛna a bɛ hakɛ to n mago tun bɛ ka nin fɛn damadɔ de développer pour que mɔgɔw ka se k'a faamu vraiment ni an fana tun mago bɛ nin la parce que an tun b'a fɛ ka jɛmukan in sigi a kama yɛrɛ nka ka da ko n'a kɔrɔ kan sabula a sujet c'est un peu sensible an ma se k'a ta nka ni e nana ka na dɔɔnin fɔ an ye a kan je crois que il faut que la jeunesse soit consciente vraiment voilà ni ala sɔnna ma jɛmukan in ladilikan minnu fɔra a tɛ bin kulo a bɛ bin kulo mandi kɔnɔna inchallah inchallah non a bɛ faamu laɲini faamuna ka bɔ d'accord merci ayiwa ni ne ko n bɛ dan sigi émission jeunesse de développement a ka 2022 jɛmukan laban na ni o bɛnna bisibiri ma ayiwa san 2022 décembre 31 an b'a kɛ ten an b'a fɔ ko 2022 gɛlɛya min sɔrɔla ala ka 2023 diya ka tɛmɛ o kan jamana gɛlɛya min b'a kɔnɔ ala ka bɛɛ bɔ ala ka bɛn ani kanfɔ ala k'u sabati an ɲɔgɔn cɛ diinɛ bɛɛ ye diinɛ ala k'an bɛɛ kan bɛɛ ala ka yafa an bɛɛ ka taabɔw ma minnu fana bɛ k'an filɛ aw fana ka yafa ma sabula kumakɛlaw an bɛ se ka fili waati dɔw la an bɛ don dɔw gɔsila an t'a kalama aw bɛ yafa ma an bɛ an fa an karamɔgɔ a Seyid Cherifu Usmani Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo Bangoni na k'a fɔ ko ala ka sankura hɛrɛ di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ sibiri wɛrɛ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ Utasi y'a fɔ cogo min na min kan ka an dɛmɛ k'an sponsoriser sabula jɛmukan in a mago bɛ dɛmɛ la a ye an dɛmɛ min b'a to jɛmukan in caman bɛ se ka fara a yakubaya kan cogo min na ni aw bɛ se ka an wele an ka nɛgɛjurusira fana la 63 0012 95 63 0012 95 merci an bɛ k'an bɛ d'aw ye aw k'an bɛ sibiri wɛrɛ
Manu Mamboulora, oui, ou ça c'est Aliou Sidibé, ni Ali Dinemaye, Aywa, Tchakero Mfonabeni, et agence Chérif La Voyage, Ayo Fanyama Baye, Ami Fouye, Nangaouli Djabi. Maflana Koui, monsieur Adama Konaté, il est entrepreneur et également directeur de communication à Bouktou Communication, c'est ça, et directeur du FICAC, Festival de brassage culturel et artistique de Koutiala, et donc le festival même aura lieu du 7 février au 12 février 2023 à Koutiala. En bel fou dans tes folimina, à la Kadjien Wativra Irana.